abe do ko min ba an shen koro an be doni ko la abe mun ka hakilin nan yala yin shi shama kutuba be ke aka me sana ka ke giri munun be diyan kono munu makobu ka dina ni sinyala an be siran kana ke doni dogo bagaye an ka kuma dofo waye kuma jumanye waye ko jumanye ko min ye jinya bella bosisa nin kalo la de bina jora giri kam min de jinya pantanani beke ko illa marahim rabbi ko alat hinana mo kelen kelen mun non nulu sen tala waye munye al ihtifalu bi mawlidin nabawi بمولد النبي صلى الله عليه وسلم جماك فرنيون كواجلو نفتو ندوني وتيدن كبانجلي فتو بل موتيدن كحكي ببك جا قوادو سلامات كلن كلن كا إيكا لمنا نتيدن يه إيكا تيدن بونيا إيكا تيدن كدينا دمه إيكا تيدن كانو إبسكونا تيدن كل لا يؤمن أحدكم حتى أكون حب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين تيدن قدولا كلن كان لمن تسك الدفع أبدا ويكن تيدن كانوا كتمي يركونك إكين كانوا كتمي كان نقولك إكين كانوا كتمي جونك إكين كانوا كتمي بانجي بانك إكين كانوا كتمي جيان هذا ما دمبك ya kuwa silamar be kan ka ciden kanu an kalli mana nayi ka kanu ka dene ka di aka dina be fa waye wajibi da silamar be kan bo ni oborai maulidu min kule ni wakati min soro mbe kuma min ka folo maulidu min kule ni ne laysa lahu aslun fi nahiyati tarihiyan wala shar'iyyan maulidi min kulen ni lesri tala kolo tarihu sirala sharia sirala lesri tala shide nyere ka wolo aworola arabil awwal ka wolo kono kuma bola tarihu tigu bolo dommi shide be bange jiya kono abangira dommi mogosi ta do konna be nyumado mogosi tunta do ko ala bina ke shide ne a wakati mogo mahamina ka tarihu sere a bangena doro kome hada madeun to bangena mugo mahammina wutado ko ale de cide wutado ko ala kan nabi mado o mahammina ka tarihu sebe tuma mi cide sele sambi nani de ala ya ci ka ken nabi nyumaye ka ci ka ke cide nye mugo sagira ko pe anka sigi ka miri mugo minna ayen nin titinni la halasoro anka sage ka tarihuma anka dati sebe sambi nani kono na min hakili be to kola donc wala ciden ka wololi do telenden do da ayre yofo chaman tarafun arabul awwal ni arabul awwal yurju man do sa kuma wolon kula de bola tarihu yire la poro ciden wolola nin kaloni hakke de la polo kuma wolon kula de bola iya do lesiri tola kuma politiku wulu ko arabil awwal sai fulana da cide bangana kuma fulana tigu kulu ko arabil sani arabil awwal asigina de cide bangana kuma sabatigu wulu ko arabil awwal tanna de cide bangana kuma nani tigu wulu ko arabil awwal tan fulana de cide bangana kuma duru tigu wulu ko arabil awwal konon tolare cide bangana kuma woro tigu ulu ko ciren bangena sungalo de la wolon fulana tigu ko saharu safar nin kuma wolon fulay de bala fulo tarihu dom bagal laba munun tum banka wakati la ustadi muhammad al-khadiri ani shaykh rahman al-mubarak kafuri ulu min sabati ciden wololi ya sege lu kope o ya sabati ko arabila awwalu konon to dane ciden bangaraw de la ko de sababai nun tarigo tugun nu donc ko min benilla halala le shiri rebe ni na fulo tarigo lawa
targo tayen ni ne folo ciden ka bangeli feti min fulin ya rabi awal tan fulana targo yere la folo le sirita la folo kele afulana min nahiyati shar'iyya shari'a fanaka fanna le sirita la qur'ana ma maulidi ko mogoye ciden ka hadisate na kuma na maulidi ka ciden ma maulidi ke sebo ma kalifannani ma maulidi ke sebo ma maulidi ke تابينو ما مولدك تابينو ما مولدك القرن الرابع إلى قرن الخامس مولد دون الدين الأولى هجرة سانك نانينا كتا سانك ندورنا مولد دون الدين الأولى الأبيديون الفاتنيون ولد مولد كريه كدو دين لا إجبت أياترو يا إجبت مرا شياو بدو شياو ولد مولد دين كنو asa uye mauludi kiriye sanu uye mauludu woro de kiriye kiren ka maulidi Ali ibn Abi Talib ka maulidi Ali Hassan ka maulidi Husaini ka maulidi Fatima ka maulidi anim masakin min tumbe Egypt marawatu ka maulidi yenni maulidi woro de kiriye al-qurun al-mufaddala sanke me saba maulidi makenni kono akuma mama ye odi yato sanke me saba mugon nono ite maulidi kuma kelenya shirka kitabula utado shide nyire yekka wajama kulumin ko wa anna khayral quruni qarani wa ube wa anna khayrun nas qarani summa alladina yulunhum shiden ko le kam manton kaso herama ya le ka jamare shebau de kausa shiden kam manton be o kofe tabinau ubafu nunu de mar quruni mufaddala nin jama kulu sabani ukanya na mayake kata shiden ka bangale kata hijira sanke le sabana shiden ka hijira ke kata madina ko sanke me sabaka dafa o sanke me sabak de konona la maulidi tunde sanke me nani da de maulidi to madina la al ubidiyuna al fatimiyuna ja'aman kagalon foku dambe kata fatumata makatur fatumata barle muma ulude mauludi kiriye ka do dina kono qarni sabayin tado maliki te maulidi do ita ya ka kitabu kono metumami maliki ka kalande munun tumbe hari afrikiya mauludun nana ka do dina la unyana nu tara fiqhi maliki ya uta akelen kele ka kuma be ka maulidi bidiya yira ko dina dote ayem maliki karamu munu soro jiya kono uyuka kuma ku ka kitabula ka bidiya yira ka ko bidiya do dina dote donc lesirite maulidi da dina kono min nahiyati shar'iyya lesirite ala dina kono nambora oyorola komi wakati chamande timbolon ku surna nambora oyorola munum be maulidi be keni hakina duru dola kelende imma nye mauludi ke ciren kanu de kama mbe ciren de kanu mbe ciren de bonya mbe mauludi ke kele fulanna nebe mauludi ke mbe nasara ula de nasara be isa tate ampana be an kan duma tate sabanna nebe mauludi ke lada de don fawu ba ke nyasoro fawu ba ke mbawu e wambawu ba ke karamu ko ba ke ni joliye nani na mbe maulidi ke lahawal walayba tilonke kadinye dro dundu fo kadinye dro shiafir bo kadinye mbe maulidi ke duruna mbe maulidi ke li akili amwali nas purun ka hada madun kan na fuluddu uko fara nyugon kan ku dun ka jifa kunun ka tasiginu ye ni mo duru de be maulidi ke bo ni mo duru ambe kuma kelen ka polo ni mugo min ko ne be maulidi ke ne ciden de kadu cine do ka bonya do o kera dina de so go make dina ciden kanu ani ciden bona ko te dina de wa wala ni e ko ne be maulidi ke ni ciden kanu ni ciden bonya de o ye dina de ni nye dina ko fana ye sira sima di ema e ko ke koy ka delila soro ciden mo qur'ana ni sunna la ni ko ebe ciden de bonya ciden ka bonya e bato kuna pote la ka soro ko bo amba fiye shika ni e ko ebe cide in kanu de ke ebe mauludi ke ciden kanu ciden bonya de kama ciden ka kanu na ka bonya e bato de ciden fana cira amma kana bato de iranna
e kam mawlidu min fulani ye ciden tunta do de wa an bi ñini kawla parce que ko fulay ibo do la kelen ni ñogon ta bay danzema a be danze de kasima ni kon ne be mawlidi kan be ciden de kan be ciden no bonya ciden kam ciden ka ewa bonya o ye dina de ciden fana ni ne dina do de bato de do ciden ma fonye ama ke ama fonya manya mrana ko fula de la kelen ciden tunta do de wa ni ko ciden tunte maulidi do de iye mun dambe kata ciden ma jahiliya haklima har ni te dina yere laite islama yere ni hakili bila haklima site ciden dambe kata jahiliya ma dan ko dina keni batokela ni ko ciden tunte maulidi do de ede dina na maulidi do bato de do iya yira ko ciden ye jahili de haklima bo ko janko dina tigi ewa kelen fulana ni ko ciden tumba do atumbe mauludu do ko bato de ko dina do munna mako ate qur'ana kuna te hadisa kono munna mako ni ko tumba do mako de iye ciden ke munye dogoli kela aye dina do ni mugo min fana ko ciden ye dina do munye o fana e danze imale o bi bo silamiya kono yere ni ko ciden ya dogo de o bi bo silamiya kono ala ko ma huwa ala al khaybi bi janin ala ko khaybu min dira ciden ma wahu min dira ma amma badru ya bella se aisha ko ni ciden tumbe aya dogo qur'ana kono atumbe aya dogo wa tuqfi fi nafsika ma Allah mubdinha wa taqsa an-nas wallahu haqqan taqsa aisha ko ne ciden tumbe fen dogo qur'ana kono tumbe ne yoro dogo wadi ya imamu na maliki ko akum man ahaddasa fil islam bidiyatan yaraha hasanatan faqad jama anna muhammadan qad khana risala imamu na maliki ko ni mugo ye bidiya don dina kono e yere fananya na konni ye bidiya nyuma de ako hari ni ma ko idala e ka kewale ya yirai ko muhammadu ya jamfanti de iko ciden ya jamfanti de donc mo min be maulidi ke ciden kanuni ciden baton kama ite bonin ko fulala imma iye jahiliya dambe kata ciden matunte mauludu de edo ya do dina la ya do akono imma ya yira ciden bado aya do gode asimani ma awa munu fana ba ko bato de ni mo ye fem min ken ciden kanuni ciden bonyani de ikan ngani anyuma ko ala bisa ayi ciden fana hadisa yo sabata aba burdata bunniyar ciden ko ni mo min ya kallah ya tantide sani kele ka jidi salli baddo sogo de bi bolo salli kele jiginen ko fini ya kallah ya tantide ya sunna soro aba burdata bunniyar ko cide ewa ko sanan kana salli kele kan ne yin ka saka tantide me ma ke fen wore kama de ngani anyuman ika sigi nyogo de ne pour ni bora salli kele ka doro ina sogo soro jonna ka du ani ewa banima ewa ani ka sigi nyogo fanta munumbe una sogo soro jonna ka du ne in kallah ya kan tige sanin kan kana ya ciden ko sa'atu ka sa'atullah ni akoy ka saga ika ba sogo de bi bolo la yate ngani anyuma tunte ni tena me ciden ko sogo de bi bolo tanka mabbe sunna ma ko sogo de bi bolo anyugona na Abdullah ibn Mas'ud ko mi mo do tumbe bidiya ke Abdullah ibn Mas'ud ko nanu ma ko bale uko Abdullah ibn Mas'ud ma uko amma ko yini ni ni herate ako kamu mi muridi lil khairi lan yusibahu ako hera ni paka kachaima be sababo de hera ni paka chaman be ima be sababo donc on a ni nyoro ni poloye donc ciden ka kanu ye bato de ciden ka bonye ye bato de ni be tengo penke komba ke ciden kanu kama ala yoro yo ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum ala ko ciden ma fuye mugo benne ala fe ko wure tew akatu go ye ciden ko doro
nu tugura ciden ko ne Allah de bulu kanu sai sabu ka jurubu ya fa ni be ciden kanu ni be ciden bonya ciden ka kanu na ka bonya e ka tuba ko ma atakum rasulu fa kuduhu wa ma nahakum an fantahu Allah ka ciden min da ma ya mina ya bol mina ka to wakati bala ni yen nugo ta ko en ni folo ulu ta porala ni ba ke ciden kanu de kama ko de la ka sori bolo bato de do ni de la ma sori bolo yo ko fula do la tele dambi ka ta ciden ma kulanna nu mugo munun be ewa maulidi ke ko isa fana isa ewa kerkew be isa take an fana be an kan nabi mata ke ciden ko alaw yire ko ma ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa huwa minhum inna allaha la yahdi al qawma adh-dhalimin ni yoro la yire folo ni ayala ala ye mu'mini bal yahudani nasara ka hakina ni katabuli bato chogo kanu bonko nyonya kana faruka akana ye bolo na yere bolo yu doye kidan ko man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum akum mugo min bonko nyonya kala de yo ye kaba kidan ko la tasabu unna sanana man kana qablakum sidiran bi sidiri wa jiran bi jirai hatta ya dagalu fi zuhur dabb la dagalu ila al-yahud wal nasara qala faman siden ko mo munun temena awne abenu ko fasiraw ko sibrinya kare nyongo nyani nyongona har nu do na ko dinga ko na be do no fe ko ye yahudani nasara sawa siden ko no te lute gongo yahudiya laddige ni nasara laddige haramu de ni mo ye mauludi te ni yahudiya laddige ni nasara laddige de haramu do yika siden ko ni yahudani nasara be kelenya ala ko ni yahudan nasara be kale ni te fulay ni fana boray sabana munum be maulidi kel kolla da de do ni fa suraka ni ba suraka ni kramo suraka an kam ma bau ba ke ala ko bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala asarihim muhtadun ala ko fili bantin nunu ne kuma nu to ba fa awun nyam fa usoro nin dina de ka awun nyam fa usoro nin tabulo de ka ambe tugo kulu de ko ni ne jahilu ka kuma de na be islam bolo ne fa ka sira de ro jahilu kuma de na be islam bolo an kan ma bawde ro an ka sego de ro ala lamma yemmi ko wa yawma tuqallabu wujuhuhum fi an-nar يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا رسوله وقالوا ربنا إن أتانا سعادتنا وكبراءنا فضلونا سبيلا ربنا آتيهم الضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا مغوم وبما بابتنا كرم وبطنا يا يوم القيامة دو على كل على بو تجلا مغدو جهنم بكونو malikaw bu yirema wunye dauka jahannaba kunu bejjan ujanuto ha ubako awon kanna tayisa antum bejinya kunu harantum katugo ala ko katugo ciden ko antum bejinya kunu wakati harantum katugo ala ko an katugo ciden ko aw ba ko an tigi ala an yanka ma baw an ka fakoro an mokew an ka karamo an ka nyemau an tigi ala an tugura wulude ko uyam fili in ربنا إنا آتانا سادتنا وكبراءنا أنك نيمو أنك كرمو أنك ما بو على أنك برا ولود كوفا دلونا سبيلا وينفي لك بشرى لنتج على ربنا أنتج على آتيهم الضعفين من العذاب على بين قيامة كنكايا جهنم كنويا وكلا جابت دبليكا دوما والأنهم لانا كبيرا يكون دنگا كمكو كوجي كبوي كنيما كنو جيني من كبو jeni min kabo ko sudulu de yawtile awa mugo be mawlidi kono fa koro bato de la moke bato kramo bato maba bato yo mali kama donni alama fari kay matubi ka bola iba ko jahannaba kono tigi ala nunu de tigi janga kata double ka do mai ko danga ni min kabo ko sobe abe double te ya ko de tuguru ko mugo ba maba bato na fa koro bato la ya ni madde la ni qur'ana ni hadisa delati bolo ala ko qiyamah do ire ben ni ko abe tan ni aya ni suratul hajjab ko abe ni nyede munum bake al taqlid al a'ma la da ko
an beta yiro juma an beta nani nana munun ba ke lahawan wallahi ba do fana be min mauludu ke kilon ke sugula ani kilon ke ni mugo min ko maulidi e patode e ba ke ciden de kama ciden ka wole do ciden ka bangali de do eska ni e tara ciden ka wole ni ciden ka bangi do ke kilon ke de ani dundu foni miziki ni bapulu donkilu e ma kilon ke tele ciden huwa suguriyatu wal istijab bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam e yimmo kebe de ka kilon ke tele ciden ma boma e wa maulidi kene chama nyenni lahawa lillahi bare Sheikh Abdul Aziz Allah Sheikh niya akason tele sarasa mo dama do be kasete do yufara kasete kelen kono Sheikh Abdullah Bumbaz Sheikh Muhammad ibn Salim Temin Sheikh Abdul Aziz Allah Sheikh Sheikh Sadi Fawzan o kelen kele be min ko mawludula o do tara Allah Sheikh ka kuma dota ko wa be yire ka kuntigi Saudi ka dem ka nyema ko ako baya yire be sariya kono sar Saudi ka kuntigi ka kuma fanan lamme mawludu da be na au baka galon min na da be profite kata galon da no katu ka kuma do sunya ko be baraka na munna nu ye min ko cinya da tota nko ala sego ko maulidi ye bidia da te dina ko lesiri sala ako aleye mauludi kenu do ka kasiti me asabunun ako fengo femba ko no gitari ni ewa dundu ni fe ni donki ako sira mauludi kenu kata no ape dundu foni gitari har jamana en kono kene bondude kene do lay be ewa mijiku de so ba fulu lay ni donkili kasiku awa do kam mawludu te ewa foye kama mawludu to foye bolo ni donkili ni tilonke ni shatir bote kadina ke tilonke kadina ke dundu foye kadina ke ba fulu de bena mijiku be do gitaru be je ko bato yoro yewoye mugo fana kan mauludu kene yen ninge ni yede ka tilonke kene ala ka cidenya kam moke bola ka tilonke kene ita bonya la de e ba ke ka ciden la gose ka tilonke kene yede ni nani nani duruna mo do fana mauludu kene munye kwa ye do sala arabu de be wori ci awma o be balo ayam fana blanka balonka fula nan tanta mauludu do ye chaman fana kan mauludu jamana kono wori nyini de do ngam bugo kun ka foroye ndinka sambalo foro kata sigina ye kadu ku bila palo la alay mo folo fana ka tibariyala inna kathira ya ayyuhalladhina amanu inna kathira min al-ahbar wa ruhban la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah alay kuma no yoro fana la de akon mu'minu aka do bato kila chaman be doni ke baga chaman be o be hada madun kan na kulo de faranyon ka kadu fu kam mo sagi ka bola ka sirama jamana falen do odela mauludu kirela ode e an ka fulo yere to aw yere ka jamana kono aw nyanka tambe nan ka demisena be kan ka fiku kalala an karna fiku kala mo bulo mauludu tuntu bulo tuntado atumbe ni jamana yere kono wa maulidi tunte ni jamana yere kono dugu basigi ni wori nyini ni nga jama ka wori faranyo ka kadu ode mauludu do munu fana taye woye o taye woye comme il tese ka beko ni mbora wero la mbe yoro mi fara oka doni ke baga munu fana be jamana kono du dambe kata sunna ma do alhamdulillah uyuka kutuba kaka do bu ka wajiru kaka kelen kelen be soro ubake ka kuma mauludu ka kaka bidayira ala ka wulu sara hera ba me doni ke baga be nin jamana yin kono ibi dambi kata sunnama ni mauludu jirin beke ibi dade ibi mako hari ni nyinin kare pese ka cinya fo ika do kafo dombena ni be do ninja ko ni be bo ninja ko ni foi te ko ni ka kasante ni kasa jalante ala ko qur'ana kono innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab أولئك يلعنهم اللائنون أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا
faulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Abu Hurairah ko buri maji hakuna ko ninni ayat ya letun de cilen ka hadisa kelen ko moy ala ko mo munun ni ala ye min jigi ni e derla jele munun jigi ka kanda munun jigi in kelen ko fe ka bangeli ke hada madawni ala ka kitabu kono ka de law bange fu jeya ka kanda bange fu jeya kitabu kono hada madawni ala ko doni ke ba ni yen nunun do yu dogo o tigila mo ni ala yu danga dangali kula be bu danga har jege munu be baji kono be doni ke ba du danga kina dogo baga ibu danga idanga lendoro mali ko fi danga la bi danga dangali kula be bi danga koni mo min tubira de itubira ka bo cinya dogolina itunye min cinya ni ka cinya dogoli iya bange o tigila mo ni ala be tubu kai ala ko aya wore kono ha لقد أخرج الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. على قول الله دمنا كتاب الدنيا أو سلام فنا نقرأ دوني ديرما حديثات دوني ديرما إذن آية alako alayhi llahidu min kitabi dunkuma munu kitabi doli duruma alayhi llahidu de mina uye ko wallahi ni kitabu min doni dama ko aka bange mu uye aya bange mu uye akana to me kitabi dunkum lillahidu kam min kulenu uya fale diyan na fala uya fale min na uya fale penjuguma de ni mu ye alaka cinya bangele ni e yode fale ni ka joyoro uye an to kana tiya jamana kono an kana lagosi be joyoro mununa kana minina e yo tiya bangeli to yi ninde ala ko ya fale minna ya fale penjuma awa hadisa sahalen kono Amr Nasiruddin Albani rahimahullah ayi hadisain saha buni majiha kono ka hadisain saha sahihu tarhib kono kidan ko man suila ani ilmi fakatamahu urizima yawmal qiyamati bil lijam minan nar kiden ko mugo nu yu nyinin ka doni dola a doni bibolo iya dogo yibanna ka fo yomali khiyama do jahannaban nege krape ala be malika nyamru ko de dayda kono ni be bo ka kaburu kono ibe bo de kana khiyama kene ka benya bila jahannaban nege krape de dala o kunye munye jiya kono ube taba dogo ya chogo mi de ka krape do dala na ba se kan mi soro nu ba akufa akana kan la nyini soro de awa yomal qiyamah do e fana be dogo ya qiyamah kene ka tike ko ni dabade ila karafe do be do ita ko ikal la ni site soro qiyamah kene ka ala kan ci kan tanga ewa puno semi no ko rahimahullah uyani en ka kama ju mo fatawa ko ni hadisa uyani ni kan ninna ako doni dogole to ko ya kula de ni siran ko mansula ani ilmi kini ni ka doni to ko ya kula de man su'ila bil lisani li hali aw bil lisani li maqal ni mo min ni kara doni dola uyu ni ka jamana ani jamaka la halaje ni ka doni do bangelela akonni ya dogo ne ga karfe be do idala la halayi munye masala jamakulu do edu cela utu ka salli to do inya bela utese ka salli to la unya do be wala utese sene ya to la ubi inya be jamana la bidia be kake akono hari ni mo min ni ka jamana kan la halama bili kai ka bangale tawa hari ni mo min ni ka ni bidia ya baki ka ke jamana kun Allah susu be kala kuta baki adoni people la halau yu ni ka hari nu daw min ni ka ukan la halau yu ni ka wajibi kai ka cinya bangale ika bidai bange mo ye ni de bil lisani li hali ni mo yu ni ka nu kan la halatu ko ya wajibi kai ka doni bange fulana bil lisani li maqali nu kuma nu fi kinyi ni kare karasa ala tayen ninyem nin ko min kule ninye ala tayen munye ninna awa abaw jirbi kayin ni yoro fana lay ka cinya bange ni ya dogo yomal kama do jahannaban ne karafe be do ita ko donc amba jamana ka doni ke bagaw ahli sunna wal jamaa kuma wudo be mo do ba ko ne iba soro mo do be ebe falasu mina ebe jororo mina ebe la hala mina ni eyo kuma do fo barika be do kuma la famu be ke o kuma la katene doka
me an ka jamana kono wulu de wudda de an be place mina grama an te saka kuma grama fo an wulu be kero pela la doni dona ka se me an be parte saka kuma bo place re kunyen ka dinan na fade me ne an ka place soro la de te saka kuma silama nyuma nyire kan ki yire nyama place nunu na de mogo makubi yire la jamana kono nim place nunu yire nyini wala de place kunyire kan nyema ya soro ka place soro ka dinan na fa ka jamanan nafa ka dinar defa ka qur'anar defa ka sunnar defa ne ni palasin nunu soro la de krafe de be ne wa idda de be noro te saka kuma awun be palasin mina jaman min ban ko fe nan kuma no ba ko ire nyema yaw man kan ni fo jang yi mo kan ka palasin nunu tawa ki ire halaki ki ire tasiya ki ire halaki tawo be har sunna kamo do nyinin ka arajo la mawlidu be tugudi wa munu pele ka hakilila nimmi nya famu ko batole no bashi tala nimmi ma famu ko batote eddu doni dogola eddu ke baka dugu karamo be eddu ni dogola eddu ke baka dugu silman wure hiliya fonte saka be ko ako hari munu ba ko so li be mawlidi kola ako so li dobe o te jatere so li na ya suru ijma'ul umma kera anye sebo tabinau nulu be tumbe na minna sosoli ma ke unu nyogon chokola ni doni ke bagan labaw nana ka sosoli kola o sosoli te jate ijma'ul umma sebo ni tabinau tabina be benna ni mawludu haramule na bidia ka atu ka tabulo la duka dina kono ni ulama ul mutaakhirin nana nyogon sosola o te jate kele afulana ni doni ke baw nyogon soso minna dalila jelen be ka funnin ka ketere nin ka kotere ni aw yo o dalila inde soso o soso libe jatwa soso li min yedde dalila je ka dalila soso o soso li te jate aw hari munum bako sunna kamo do ha nin ko sugu soso li de bara don ka ingalun tigala soso li te jate soso li te jate man tun kulu ben naka ta ko atebede laba munun nana ka nyugo soso la adu yirete sunna mugo ye munu nye mauluda adu yirete konte sunna mugo o soso libe jatewa o ko fel ni mugo ye delila soso we ka soso libe jatewa o te jate mbalma mbaw bilaya alaka hatman dama kome wakati sira subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka